Bi février kalo tile mugan ani kelen san ba fila ni mugan ani wɔɔrɔ DMS TV tiɲɛna muso aw ni ce aw ni yantuma aw bisimila DMS TV sanfɛ foli ani tan n'o b'an kanubaga n'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw ka don kibaru ni ye o wagati selen san'an ka da se an ka bi kunnafonibaw ma ne ka olu dɔw tulo kan an bɛ hakilina jigin k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoniya ni kanni n'a carili ani ka hakilinaw di hakilina diyɔrɔ la wale kɔfɛ bi kunnafonibaw min b'an bolo ni ka olu dɔw tulo kan dɔw bɛ tali kɛ ko kɔlɔnjugu yiri o kɔni karila a yɛrɛ kɔnɔ ko source dɔw kɔni y'a yira k'a fɔ ko araba tɛmɛnen février kalo tile 18 san 2026 ko banbaci wale maa dɔw n'olu yɛrɛ kɔni kun bɛ sira la sira min yɛrɛ kɔni bɛ Anefis ni Agelok yɛrɛ kɔni ni ɲɔgɔn cɛ la ko ni banbaci wale maa yɛrɛ kɔni kun kɛmɛ ni ka janda yɛrɛ de kɔni kɛ ka bila an ka Mali fintigilaka nu yɛrɛ kɔni ko ka banbaci wale maa yɛrɛ kɔni to ka jan labɛn na n'u kun bɛ ka drone kamikaze dɔ yɛrɛ kɔni manipuler walasa ka se ka drone kamikaze bila ka taa attaque kɛ ni ka ɲɛsin an ka Mali fintigilakaw ka convoi dɔ yɛrɛ kɔni ma ko min yɛrɛ kɔni drone kofɔlen yɛrɛ kɔni hali cila ne k'a to banbaci wale maa yɛrɛ kɔni bolo ko drone yɛrɛ kɔni cilen min kɛra ne k'a to banbaci wale maa bolo o kɔni kɛra sababu ye ne ka banbaci wale jɛkulu ɲɛmaa maa dɔw yɛrɛ kɔni bɔnɛ o ni na an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min an ka Mali autorité olu kɔni y'a yira k'a fɔ k'ali n'a sɔrɔ an ka Mali jamana kɔnɔna an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min yɛrɛ kɔni tajimafɛn ko basigi donna o ko la ko n'a taw ta halisa u bɛ continuer sɛgɛsɛgɛli baaraw yɛrɛ kɔni fɛ ale ni sanga ani wagati ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ ka jamana ka tajimafɛn ko lahalaya yɛrɛ kɔni lajɛ walasa min yɛrɛ kɔni tajimafɛn ko gɛlɛn o kana na Mali jamana kɔnɔna bilen o ko hukumu yɛrɛ de kɔni na alamisa tɛmɛnen février kalo tile 19 san 2026 min yɛrɛ kɔni an ka Mali feere ni saniko minisiri ni o ye Musa Alassane Jalo ale kɔni an ka Mali opérateur pétrolier yɛrɛ kɔni u ka dɔgɔkun ɲɔgɔn ye 15 yɛrɛ kɔni kɛ ɲɔgɔn ye min yɛrɛ kɔni kɔnɔna na an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi jamana ka tajimafɛn ko bɛ lahalaya min yɛrɛ kɔni na u da sera o ma hali n'u ye fɛɛrɛ latigɛ ne ka décision kuraw yɛrɛ kɔni ta walasa don n'a nataw la min ye tajimafɛn ko dɛsɛ o kana na jamana in kɔnɔna bilen don tɛmɛnenw yɛrɛ kɔni na ŋununu kumaw yɛrɛ kɔni kun bɛ cari la bɔlɔw yɛrɛ kɔni sanfɛ k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni Mali ka ambassadeur min yɛrɛ kɔni bɛ Algérie jamana kɔnɔna na ko ni ambassadeur kofɔlen yɛrɛ kɔni seginna ne ka taa Algérie jamana kɔnɔna na walasa ka se ka taa ka baara daminɛ yen nɔ o wale yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ne ka Mali jamana kɔnɔdenw dabaliya ban kosɛbɛ ka d'a kan i n'a fɔ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni b'a kalama cogo min an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min yɛrɛ kɔni Mali ale ni Algérie ɲɔgɔn faamuyabaliya yɛrɛ kɔni bɛ olu ni ɲɔgɔn cɛ la fo jamana fila ni si ka ambassadeur yɛrɛ kɔni tɛ si ka jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ka sanga ni kunnafoniya yɛrɛ kɔni carilen ni a bɛ ka sanga yɛrɛ kɔni sɔrɔ an ka bɔlɔlɔsiraw yɛrɛ kɔni kan min ye an ka Mali ministre des affaires étrangères n'o ye Abdoulaye Diop ale bɛ bɔ ni ka communiqué kɛ alamisa tɛmɛnen février kalo tile 19 san 2026 communiqué min yɛrɛ kɔni kɔnɔna na min ye an ka ministre des affaires étrangères ale bɛ walawalali kɛ ni kunnafoniya yɛrɛ kɔni na cogo min jamana kɔnɔdenw bɛ se ka faamuyali yɛrɛ kɔni sɔrɔ a la Noti dɔ yɛrɛ kɔni senfɛ min yɛrɛ kɔni carila février kalo tile 13 tɛmɛnen san 2026 min yɛrɛ kɔni Aluseni Sanogo hali kɔni bɛ nin noti kofɔlen yɛrɛ kɔni kɛ ne ka ɲɛsin an ka Mali minisiri bolofaraw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ma nin noti yɛrɛ kɔni kɔnɔna na min yɛrɛ kɔni Aluseni Sanogo ale bɛ a wajibiya an ka Mali ministère bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kan k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko décision kura yɛrɛ kɔni taara décision kura min yɛrɛ kɔni na a wajibiyalen don an ka Mali ministère bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kan u ka minisiri bulon yɛrɛ kɔni kɔnɔna na u mago bɛ se fɛn fɛn yɛrɛ kɔni ma u k'o bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni san entreprise bolo entreprise minnu bɛ an ka Mali jamana kɔnɔna na minnu fɛnɛ bɛ dilan an ka Mali jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni fɛ min yɛrɛ kɔni ye sɔrɔko ministre ale y'a yira k'a fɔ ko nin décision in yɛrɛ kɔni takun de ye walasa ka se ka an ka jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na an bɛ fɛn minnu dilan ni ka olu yɛrɛ kɔni don ba la ale ni ka dɔ fara an ka jamana sɔrɔko kan wale min bɛ kɛ sababu ye ni entreprise minnu yɛrɛ kɔni bɛ an ka Mali jamana kɔnɔna na olu bɛ yiriwa kosɛbɛ Talata tɛmɛnen février kalo tile 17 san 2026 Kayi région yɛrɛ kɔni kɔnɔna na min yɛrɛ kɔni ye Diamond Cement ne ni kɔni ye ciment dilan usine an ka Mali jamana kɔnɔna na ni ciment dilan usine yɛrɛ kɔni ka baarakɛlaw ka syndicat olu kɔni ye ɲɔgɔn ye dɔ kɛ nin don kofɔlen na Kayi région kɔnɔna na o ɲɔgɔn ye yɛrɛ de kɔni senfɛ ni baarakɛla syndicat ni yɛrɛ kɔni b'a wajibiya Diamond Cement maaw yɛrɛ kɔni kan k'olu ka san 2026 janvier kalo saraw bɛɛ lajɛlen ma d'u ma k'u b'a laɲini Diamond Cement maaw yɛrɛ kɔni fɛ u ka olu ka janvier kalo sara bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni di olu ma an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ni kunnafoniba ne bɛ an bolo kɔrɔ bi an bɛna minnu walawala aw ye bi don kibaru kɔnɔna na
n'a fara maa dɔw yɛrɛ kɔni k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni kɔlɔnjugu yire k'a bɛ kari a yɛrɛ kɔnɔna na maa caman yɛrɛ kɔni ti da o kuma yɛrɛ kɔnɔna o ko hukumu yɛrɛ kɔnɔna source dɔ ye kunnafoniya yɛrɛ kɔni cari don tɛmɛnenw na kunnafoniya min kɔnɔna na o y'a yira k'a fɔ ko araba tɛmɛnen février kalo tile 18 san 2026 ko min yɛrɛ kɔni ye wale dɔ yɛrɛ kɔni ye ko kɛra sira la sira min yɛrɛ kɔni bɛ ANEFIS ni AGELOC yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn cɛ la wale min yɛrɛ kɔni kɛra sababu ni ka Mali jamana kɔnɔdenw dabaliya ban wale yɛrɛ kɔni kɛra sababu ni ka maa caman yɛrɛ kɔni fɛnɛ nisɔndiya bɛ wagati min na i n'a fɔ ko sosulokalo yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko ni arabadon yɛrɛ kɔni na février kalo tile 18 san 2026 tileganfɛla nɛgɛ kanɲɛ 13 wagati ko banbaci walejɛkulu maa dɔn ni banbaci walejɛkulu maa yɛrɛ kɔni kun b'u ka walejugu yɛrɛ kɔni kɛ Kidali region yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko banbaci walejɛkulu maa yɛrɛ kɔni taara sira la sira min yɛrɛ kɔni bɛ ANEFIS ale ni AGELOC ni ɲɔgɔn cɛla yɛrɛ kɔni na walasa ka se ka taa janda kɛ ni ka ɲɛsin an ka Mali fiɲɛtigilakaw ka convoi dɔ ma ka d'a kan an ka Mali fiɲɛtigilakaw ka convoi dɔ yɛrɛ kɔni kun bɛna tɛmɛ ni zone kofɔlen in kɔnɔna na ko nin don kofɔlen yɛrɛ kɔnɔna na min ye banbaci wale maa ninnu ye u kun bɛ fɛ ka binkani wale kɛ ni ka ɲɛsin an ka Mali fiɲɛtigilakaw ka nin convoi in yɛrɛ kɔni ma ni drone kamikazew de ye ko nka ka banbaci wale maa yɛrɛ kɔni to u ka nin janda in yɛrɛ kɔni na ko walejugu dɔ yɛrɛ kɔni u sɔrɔ wale min yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni ka u bali ka u ka walejugu in ta ni ka ɲɛsin an ka Mali fiɲɛtigilakaw ma ko ka banbaci wale maa yɛrɛ kɔni to drone kamikaze yɛrɛ kɔni manipuleli baaraw la k'a fɔ k'u bɛna drone kamikaze yɛrɛ kɔni labaara k'a bila ka taa walejugu kɛ ni ka ɲɛsin an ka Mali fiɲɛtigilakaw yɛrɛ kɔni ma ko maa min yɛrɛ kɔni kun bɛ ka drone kamikaze yɛrɛ kɔni manipuler k'a ma se a kɛcogo yɛrɛ kɔni na o kɛra sababu ye ni drone kamikaze yɛrɛ kɔni pɛrɛnna ni k'a to banbaci wale maa bolo wale min yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni ka tiɲɛniba yɛrɛ de kɔni don banbaci wale maa ninnu kunna ka d'a kan u ka maa caman yɛrɛ kɔni fagara sosulokalo yɛrɛ kɔni ye bila min yɛrɛ kɔni cari ni ka bɔ banbaci wale maa yɛrɛ kɔni ka nin walejugu in yɛrɛ kɔni na o kɔni de y'a yira k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni banbaci wale ɲɛmaa maa caman k'olu yɛrɛ kɔni sara ni o dɔ ye Mohamed Ag Intala ni ale ye Algabas Ag Intala yɛrɛ kɔni den yɛrɛ kɔni ni Algabas Ag Intala yɛrɛ kɔni ye maaba dɔ ye banbaci walejɛkulu yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko ale yɛrɛ kɔni den kɛ ni o ye Mohamed Ag Intala yɛrɛ kɔni k'o fagara ni drone pɛrɛn sen fɛ Ali Yazid Ag Mahmoud ni ale kɔni ye Fahad Ag Al Mahamoud yɛrɛ kɔni ko ale ye ni balimakɛ dɔ yɛrɛ kɔni a yirala k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni ye Ali Yazid Ag Mahamoud yɛrɛ kɔni ko ale yɛrɛ kɔni fɛnɛ fagara ni drone pɛrɛn yɛrɛ kɔni sen fɛ ni maa fila minnu yɛrɛ kɔni fɛn yɛrɛ kɔni fagalen filɛ ni drone pɛrɛn yɛrɛ kɔni sen fɛ a yirala k'a fɔ ko jɔdaba yɛrɛ kɔni bɛ ni maa fila ni bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni na banbaci walejɛkulu yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko wa u somɔgɔw yɛrɛ kɔni fɛnɛ banbaci wale ma u ka sanfɛmɔgɔ dɔw yɛrɛ kɔni ko drone yɛrɛ kɔni pɛrɛnna yɔrɔ min yɛrɛ kɔni a ma dan dɔrɔn ni ka ni maa fila ni yɛrɛ kɔni dɔrɔn yɛrɛ kɔni faga ka d'a kan wagati min yɛrɛ kɔni na drone min pɛrɛn o y'a sɔrɔ banbaci wale maa caman kun bɛ yɔrɔ in yɛrɛ kɔni na walasa ka se ka maa nin yɛrɛ kɔni dɛmɛ u ka attaque yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko drone yɛrɛ kɔni pɛrɛnni kɛra sababu ni ka o maa caman yɛrɛ kɔni jogi wale min kɛra sababu ni bɛɛ lajɛlen kɔni y'a faamu k'a fɔ ko nin drone min yɛrɛ kɔni cira banbaci wale maa yɛrɛ kɔni bolo k'a ye kɔlɔlɔba yɛrɛ de kɔni lase u ma ka d'a kan a y'u ka maaba fila faga wa a y'u ka kɛlɛkɛla caman yɛrɛ kɔni fɛnɛ jogi kosɛbɛ an kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi an b'a perepere latigɛ aw ye k'a fɔ k'an ye kunnafoniya yɛrɛ kɔni sɔrɔ ni ka bɔ source dɔw yɛrɛ de kɔni yɔrɔ la source min kɔni y'a yira k'a fɔ ko nin wale in yɛrɛ kɔni kɛra nin don kofɔlen yɛrɛ kɔni na nka an bɛ nin kunnafoniya in dɔrɔn yɛrɛ de kɔni fɛnɛ dɔn ni kunnafoniya in yɛrɛ kɔni kan ka dɔrɔn nataw yɛrɛ kɔnɔ n'an ye kunnafoniya wɛrɛ sɔrɔ ne ka bɔ nin yɔrɔ in yɛrɛ kɔni na an bɛ segin kura ka na o kunnafoniya in yɛrɛ kɔni da aw tulo kan cogo min aw bɛ se ka faamuyali sɔrɔ a la an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min ye an ka Mali autorité olu bɛ ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni latigɛ walasa jamana ka tajumafɛnko bɛ lahalaya min yɛrɛ kɔnɔna na n'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi tajumafɛnko yɛrɛ kɔnɔ u basigi bɛ kosɛbɛ an ka jamana kɔnɔna na ka fɛɛrɛ latigɛ u ka continuer jamana in fantan naani bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔnɔna na o ko hukumu de la alamisa tɛmɛnen février kalo tile 19 san 2026 min yɛrɛ kɔni an ka Mali feere ni sanuko ministre ni o ye Musa Alassane Diallo yɛrɛ kɔni ale ye ɲɔgɔn ye yɛrɛ kɔni tɛmɛ ani an ka Mali opérateur pétrolier yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn cɛ la ni o ye ani an ka Mali opérateur pétrolier yɛrɛ kɔni ka ɲɔgɔn ye 15 la yɛrɛ de kɔni kabini tajumafɛnko gɛlɛya in daminɛna an ka Mali jamana kɔnɔna na wa ni ɲɔgɔn ye min yɛrɛ kɔni tɛmɛna feere ni sanuko ministre yɛrɛ kɔni opérateur pétrolier yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn cɛ la ɲɔgɔn ye yɛrɛ kɔni kɛ kun de walasa ka se ka kuma ɲɔgɔnya tɛmɛ o ɲɔgɔn cɛ la jamana yɛrɛ kɔni ka tajumafɛnko lahalaya la an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ni ɲɔgɔn ye yɛrɛ kɔni senfɛ jateminɛw yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko tajumafɛn hakɛya min yɛrɛ kɔni bɛ jamana kɔnɔna na k'a bɛ mɔgɔ wasa kun bɔ ka d'a kan tajumafɛn yɛrɛ kɔni
kɔni be labɔli yɛrɛ kɔni kɛ wagati kuntagalajan kɔnɔna na. Ka saga ni tajimafɛn ko yɛrɛ kɔni nafaba ye an ka jamana sɔrɔ ko yɛrɛ kɔnɔna na min an ka Mali gouvernement ma sanga ani wagati olu be to ka tajimafɛn doni ko in yɛrɛ kɔni jateminɛ an ka Mali jamana kɔnɔna na walasa tajimafɛn yɛrɛ kɔni kana na dɛsɛ bilen. Ɲɔgɔn ye kɛyɔrɔ yɛrɛ kɔnɔna na min an ka Mali direction générale du commerce de la consommation et de la concurrence yɛrɛ kɔni directeur ye ale kɔni a ka rapport yɛrɛ kɔni cari rapport min yɛrɛ kɔni kun walawalalen no kosɛbɛ. Rapport yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a faamuyara k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko tajimafɛn hakɛya min yɛrɛ kɔni bɛ jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na k'a bɛ caman yɛrɛ kɔni bɔ. Ko tajimafɛn hakɛya min yɛrɛ kɔni donna jamana kɔnɔna na février kalo tile 9 ni février kalo tile 15 yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn cɛla la ko y'a yira ɲɔgɔn ye kɛla na k'a fɔ ko tiɲɛ yɛrɛ kɔnɔna ko min ye tajimafɛn yɛrɛ kɔni k'a bɛ ka don kosɛbɛ jamana kɔnɔna na. Directeur général du commerce de la consommation et de la concurrence yɛrɛ kɔni ka rapport yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a yirala k'a fɔ ko février kalo tile 9 ale ni février kalo tile 15 san 2026 yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn cɛ la ko camion citerne 622 yɛrɛ de kɔni donna an ka Mali jamana kɔnɔna na ni o bɛ bɛn tajimafɛn litiri 28 ale ni dɔ bonya kɔ yɛrɛ de kɔnɔna na. Ko a kan bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi février kalo tile 16 ale ni février kalo tile 19 yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn cɛ la a yirala k'a fɔ ko tajimafɛn marayɔrɔ yɛrɛ kɔnɔna na ko citerne min yɛrɛ kɔni jɔlen bɛ yen nɔ o ka ca ni citerne 519 ye ni se ma kɛ o citerne nin yɛrɛ kɔnɔna an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi o kɔni y'a yira k'a fɔ ko tajimafɛn min yɛrɛ kɔni bɛ jamana kɔnɔna na ko caman yɛrɛ kɔni don ko ni ko yɛrɛ kɔni taara u tacogo la min yɛrɛ kɔni tajimafɛn ko gɛlɛn o tɛ na Mali jamana kɔnɔna na bilen. Ko ni citerne 500 ani kɔ bonya kɔ min yɛrɛ kɔni mara bɛ an ka citerne marayɔrɔ yɛrɛ kɔnɔna a yirala k'a fɔ ko o marayɔrɔ yɛrɛ kɔnɔna min yɛrɛ kɔni an ka direction générale du commerce de la consommation et de la concurrence maaw yɛrɛ kɔni ko sanga ani wagati olu bɛ taa nin yɔrɔ kofɔlen yɛrɛ kɔnɔna walasa ka se ka taa lajɛ k'a fɔ ko baasi foyi yɛrɛ kɔni tɛ citerne nin na ko wa ni man yɛrɛ kɔni nana fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ walasa min yɛrɛ kɔni ni tajimafɛn min maralen filɛ nin an ka Mali jamana kɔnɔna na jamana région bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni k'a sɔrɔ wa bɛɛ lajɛlen ka se ka hakɛya kelen yɛrɛ kɔni sɔrɔ walasa min yɛrɛ kɔni tajimafɛn ko gɛlɛn o kana na se jamana région si yɛrɛ kɔnɔna na. Ko ni ko in fɛnɛ kɔfɛ min yɛrɛ kɔni an ka ɲɔgɔn ye kɛla nin yɛrɛ kɔni o da taara se an ka jamana région yɛrɛ kɔni ka tajimafɛn ko lahalaya min an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka jamana région minnu yɛrɛ kɔni ka janfaba yɛrɛ kɔni na kosɛbɛ ni an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi a bɛ n'a fɔ tajimafɛn caman yɛrɛ kɔni tɛ o yɔrɔ nin yɛrɛ kɔni na min ye feere ni sanni ko ministre ale ni opérateur pétrolier yɛrɛ kɔni u da taara se o région nin yɛrɛ kɔni ka lahalaya ma an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min ye Musa Alassane Diallo ni ale de an ka Mali feere ni sanni ko ministre a ka kumaw yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a sinsinna a kan k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi a ka kan min yɛrɛ kɔni an ka opérateur pétrolier la ale ni an ka Mali autorité u bɛɛ lajɛlen k'u cɛsiri halisa tajimafɛn ko in yɛrɛ kɔni fɛ k'a kana na k'u ɲɛna k'a fɔ ko tajimafɛn caman bɛ jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na k'u bɛ se ka u lafiya sisan ko an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi a ka kan halisa u ka dɔ fara cɛsiri baaraw kan k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi jamana ka tajimafɛn bɛ lahalaya min yɛrɛ kɔnɔna na a ka kan min yɛrɛ kɔni autorité halisa u ka fɛɛrɛ latigɛ jamana ka tajimafɛn ka to o niveau la ko don n'a nataw yɛrɛ kɔnɔna tajimafɛn ko mako minnu bɛna jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na wa u k'o bɛɛ lajɛlen ɲɛsigi k'halisa jɛɲɔgɔnya o kan ka renforcer kosɛbɛ an ka service technique opérateur pétrolier ale ni structure de contrôle yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn cɛ la walasa halisa min yɛrɛ kɔni tajimafɛn ko yɛrɛ kɔni o ka to nin lahalaya kelen na an ka Mali jamana kɔnɔna na ɲagami kana na don ko in na cogoya si la ni ɲɔgɔn ye 15 la min yɛrɛ kɔni tɛmɛna an ka Mali feere ni sanni ko ministre ni opérateur pétrolier yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn cɛ la o y'a yira maliden bɛɛ lajɛlen la k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni an ka Mali furancɛ fanga autorité ye k'olu bɛ fɛ ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni latigɛ walasa min yɛrɛ kɔni tajimafɛn ko gɛlɛn o kana na an ka Mali jamana kɔnɔna na o la sanga ani wagati u bɛ to ka ɲɔgɔn yew kɛ walasa jamana ka tajimafɛn ko bɛ lahalaya min na ka se ka olu dɔn an kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi Mali jamana kɔnɔden bɛɛ lajɛlen bɛ an ka Mali autorité yɛrɛ kɔni fo ka d'a kan ko an ka Mali jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen na min yɛrɛ kɔni tajimafɛn o bɛ o yɔrɔ nin yɛrɛ kɔnɔna ko wa foyi yɛrɛ kɔni ma fara tajimafɛn sɔngɔ o yɛrɛ kɔni kan o bɛɛ lajɛlen dabɔra an ka Mali autorité ka sanga ani wagati cɛsiri baaraw la walasa ka se ka Mali jamana kɔnɔdenw lafiya jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen na. Tile fila yɛrɛ kɔnɔna ŋunuŋunu kumaw yɛrɛ kɔni kun bɛ sen na an ka bɔlɔsiraw yɛrɛ kɔni ka ŋunuŋunu kuma minnu yɛrɛ kɔni na kun bɛ ka fɔ ko min yɛrɛ kɔni an ka Mali ambassadeur min yɛrɛ kɔni bɛ Algérie jamana kɔnɔna na ko ni ambassadeur kofɔlen yɛrɛ kɔni seginna ne ka taa jamana kɔnɔna na walasa ka se ka taa ka baaraw yɛrɛ kɔni daminɛ yen nɔ ka sanga ni o kunnafoniya in yɛrɛ kɔni carili ye kosɛbɛ an ka Mali jamana kɔnɔna na wa a kun bɛ ka fanga yɛrɛ kɔni sɔrɔ min an ka Mali ministre des affaires étrangères et de la coopération internationale ye ni o ye Abdoulaye Diop yɛrɛ kɔni ale bɛ bɔ ne ka walawalali kɛ nin ko in na cogo min maliden bɛɛ lajɛlen bɛ se k'a faamuya communiqué la min carila alamisa tɛmɛnen février kalo tile 19 san 2026 min yɛrɛ kɔni Abdoulaye Diop ni ale de an ka Mali ministre des affaires étrangères a kɔni bɛ bɔ k'a fɔ k'a kunnafoniya minnu
minnu carinbɛ bɔlɔlɔsiraw kan k'a fɔ ko Mali kalasigiden min bɛ Algérie jamana kɔnɔna na ko ni seginna ka taa nin yɔrɔ kofɔli in na ko kuma in yɛrɛ kɔni tɛ tiɲɛ ye. Wa ministre des Affaires étrangères ka communiqué in yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a bɛ dénonceli yɛrɛ kɔni kɛ ko ni kuma minnu yɛrɛ kɔni bɛ ka cari bɔlɔlɔsiraw kan ko kuma in yɛrɛ kɔni tɛ tiɲɛ ko wa dalilu foyi tɛ a maa ninnu bolo min b'a yira k'a fɔ ko Mali ka lasigiden seginna ka taa Algérie jamana kɔnɔna na ko a ma an ŋaniya jugu dɔw yɛrɛ de kɔni bɛ k'a dabɔ a kama ni ka ni kunnafoni kolon nin yɛrɛ kɔni cari walasa ka se ka na ni faamuyabaliya yɛrɛ kɔni ye Mali jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni yɔrɔ la. Abdoulaye Diop ka communiqué in yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a b'a perepere latigɛ k'a b'a laɲini jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni fɛ min yɛrɛ kɔni ye kunnafoni sugu bɛɛ an kana na da o la an ka hakili to an ka kunnafoni layɛtaw yɛrɛ kɔni na kosɛbɛ ko min yɛrɛ kɔni ye manipulation ye an k'an tanga olu yɛrɛ kɔni ma ale ni n'an ye kunnafoniyaw yɛrɛ kɔni carili yɛrɛ kɔni an k'a sɛgɛsɛgɛ ko ɲuman kosɛbɛ ɲani an ka da la. Wa a bɛ tila ka hakilinaji kɛ ko Mali jamana kɔnɔden bɛɛ lajɛlen k'a dɔn k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni an ka Mali ministre des Affaires étrangères yɛrɛ kɔni ko ale ka bɔlɔlɔsira minnu yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ ni o ye sitiw page Facebook ni yɛrɛ kɔni kan ko bɛɛ lajɛlen k'a dɔn k'a fɔ ko kunnafoniya minnu yɛrɛ kɔni mana cari ale ka o bɔlɔlɔsira yɛrɛ kɔni kan ko kunnafoniya in yɛrɛ de kɔni ye tiɲɛw ye n'an taara yɔrɔ wɛrɛw yɛrɛ kɔni na ka kunnafoniya ninnu ye n'an m'a ye ale yɛrɛ kɔni ka page kan an k'a dɔn k'a fɔ ko kunnafoniya in yɛrɛ kɔni tɛ tiɲɛ. Wa ministère des Affaires étrangères maaw yɛrɛ kɔni bɛ hakilinaji kɛ k'u k'a dɔn k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni ye an ka Mali ambassadeur yɛrɛ kɔni ka taa ni ka seginw yɛrɛ kɔni ye jamana kɔnɔna na ko o kunnafoniya nin bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni bɛ cari ale de ka bɔlɔlɔsiraw kan ko ale de kɔni a b'a laɲini maaw yɛrɛ kɔni fɛ minnu bɛ bɔlɔlɔsiraw yɛrɛ kɔni kan k'u bɛ kunnafoni cariw yɛrɛ kɔni kɛ u k'u hakili to u ka kunnafoni caritaw yɛrɛ kɔni na kosɛbɛ an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi nin yɔrɔ yɛrɛ kɔni na an b'a perepere latigɛ aw ye k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni Mali ka ambassadeur ye k'a ma taa Algérie jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ka d'a kan min yɛrɛ kɔni an ka Mali ministre des Affaires étrangères ale bɔra ni ka kuma yɛrɛ kɔni nkalontigiya. Min an ka Mali autorité yɛrɛ kɔni olu ye décision yɛrɛ kɔni ta ko min yɛrɛ kɔni an ka Mali jamana kɔnɔna na fɛn minnu bɛ dilan yen nɔ k'a ka kan an ka olu yɛrɛ de kɔni don ba la ka d'a kan u bɛ na ni jamana yɛrɛ kɔni ka ɲɛtaga ye wa entreprise minnu bɛ an ka Mali jamana kɔnɔna na olu bɛ yiriwa wale min bɛ kɛ sababu ni caman yɛrɛ kɔni bɛ bɔ chômage la jamana kɔnɔna na o ko hukumu de la min yɛrɛ kɔni an ka Mali sɔrɔ ko ministre ni o ye Aluseni Sanu ye février kalo tile 13 tɛmɛnen san 2026 ale bɛ nɔti dɔ yɛrɛ kɔni kɛ ni ka ɲɛsin an ka Mali ministère yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ma nɔti min yɛrɛ kɔni kɔnɔna na sɔrɔ ko ministre ale kɔni b'a fɔ o ministère in yɛrɛ kɔni ɲɛna k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko ministère yɛrɛ kɔni kɔnɔna na u bɛ commande minnu yɛrɛ kɔni kɛ ko ka commande nin bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni bila ka taa an ka jamana entreprise yɛrɛ de kɔni yɔrɔ la minnu bɛ baara kɛ an ka Mali jamana de kɔnɔna na ni décision min yɛrɛ kɔni talen filɛ nin ye an ka Mali sɔrɔ ko ministre yɛrɛ kɔni fɛ a yirala k'a fɔ ko décision in yɛrɛ kɔni laɲiniba kɛra an ka Mali assise nationale de la refondation wagati ye wa wale in yɛrɛ kɔni nana kɛ sababu ye ni min yɛrɛ kɔni an ka Mali autorité u bɛ jukɔrɔmadon caman kɛ ni ka ɲɛsin an ka jamana entreprise ma kosɛbɛ ministre ye nin message min yɛrɛ kɔni kɛ ni ka ɲɛsin an ka Mali ministère bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ma message in yɛrɛ kɔni jɛlen don message in yɛrɛ kɔni bɛ fɛn kelen de yira o de ye k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni jamana état yɛrɛ de kɔni k'ale de kan ka kɛ a ka entreprise yɛrɛ kɔni jukɔrɔmadon fɔlɔ ye ko wa état yɛrɛ de kɔni kan ka kɛ sababu ye ni ka jamana sɔrɔ ko yɛrɛ kɔni yiriwa jamana kɔnɔna na nɔti yɛrɛ kɔni kɔnɔna na sɔrɔ ko ministre b'a perepere latigɛ an ka ministère yɛrɛ kɔni ye k'a fɔ ko ministère mago bɛ se fɛn fɛn yɛrɛ kɔni ma u ka ministère bulon yɛrɛ kɔni kɔnɔna na k'u bɛ commande fɛn fɛn yɛrɛ kɔni kɛ ko commande fɛn fɛn bɛ taa u ka baara yɔrɔw la commande nin bɛɛ lajɛlen ka kɛ fɛnw ye minnu bɛ dilan an ka Mali jamana de kɔnɔna na ko an ka jamana ministère yɛrɛ kɔni ka san 2026 budget yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko priorité yɛrɛ kɔni dira an ka jamana produit dilannen catégorie 3 yɛrɛ de kɔni ma ni olu ye ko cabinet ministériel yɛrɛ kɔni kɔnɔna na u bɛ fauteuil ale ni décoration minnu yɛrɛ kɔni kɛ yen n'olu dɔw ye yiridenw masiriw fo ka taa se tabali ni fauteuil yɛrɛ kɔni ma ko fɛn fɛn yɛrɛ kɔni bɛ sigi cabinet ministériel yɛrɛ kɔni kɔnɔna na k'a bɛɛ lajɛlen ka kɛ fɛn ye min dilanna an ka Mali jamana de kɔnɔna na n'a dilanna an ka Mali jamana kɔnɔdenw de fɛ catégorie 2 o kɔni bɛ taa se sumako ta ma ko ni réception bɛ kɛ ministère la walima ni pause café yɛrɛ kɔni bɛ min ye k'a fɔ k'i bɛ o dumuni nin yɛrɛ kɔni bɔ kɔkana na ni kana n'o ye jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko nin y'o bannen ko thé o jus de fruits fo ka taa se boisson naturelle yɛrɛ kɔni ma minnu bɛ dilan an ka Mali jamana kɔnɔna na k'a wajibiyalen don ministère yɛrɛ kɔni ka nin dɔrɔn de ka ye u ka pause café ale ni u ka réception yɛrɛ kɔni na ko min ye ka nin fɛn nin yɛrɛ kɔni bɔ jamana wɛrɛw kɔnɔna na ni kana n'a ye Mali jamana kɔnɔna na k'o kana na ye bilen a bɛɛ lajɛlen ka san an ka Mali jamana de kɔnɔna na ni an ka Mali entreprise de kunna catégorie 3 o bɛ tali kɛ sanuyafɛnw na ko safinɛ mugu safinɛji ale ni safinɛ yɛrɛ papier hygiénique
ni fo ka taa se eau de javel ma ko bɛɛ lajɛlen commande yɛrɛ kɔni ka kɛ an ka jamana usine yɛrɛ de kɔni fɛ minnu b'a dilan an ka Mali jamana kɔnɔna na wa usine minnu yɛrɛ kɔni an ka Mali jamana kɔnɔdenw ta ye ko ni fɛn nin bɛɛ lajɛlen ka san o yɔrɔ ninnu de la sɔrɔko ministre yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ ko walasa min yɛrɛ kɔni ni décision yɛrɛ kɔni ha ka fangaba yɛrɛ kɔni sɔrɔ k'a b'a laɲini ministère bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni fɛ wa san 2026 budget yɛrɛ kɔni na u ka sefa wari miliyɔn 100 yɛrɛ kɔni bila kɛrɛfɛ ni o sefa wari miliyɔn 100 yɛrɛ kɔnɔna na tani ka don ni musaka ninnu de la sɔrɔko ministre yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ ko délai yɛrɛ kɔni dan ye kunu juma ye février kalo tile 20 san 2026 ni délai kofɔlen yɛrɛ kɔni na a laɲininen don ministère bɛɛ lajɛlen fɛ ni sefa wari miliyɔn 100 yɛrɛ kɔni u bɛn'o tila cogo min u ka ni magoɲɛ nin yɛrɛ kɔni ni ɲɔgɔn cɛ la u k'o bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kɛ sɛbɛn na ni k'o bila ka taa sɔrɔko ministre yɛrɛ kɔni ka yɔrɔ la an ka Mali autorité yɛrɛ kɔni bɛ ka ni baara min yɛrɛ kɔni kɛ o de b'a yira bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ ko min an ka Mali autorité u tɛ fɛ bilen ka kuma dɔrɔn yɛrɛ kɔni fɔ k'u bɛ fɛ fɔlenw yɛrɛ kɔni ka kɛ kɛlenw de jamana kɔnɔna na ni décision min talen filɛ sɔrɔko ministre yɛrɛ kɔni fɛ sɔrɔko ministre ma bali dɔrɔn ni ka ni décision yɛrɛ kɔni ta ka d'a kan décision yɛrɛ kɔni laɲinenba kɛra an ka Mali assise nationale de la refondation wagati de ni wagati kofɔlen in na jamana kɔnɔdenw de ye laɲini kɛ jamana autorité yɛrɛ kɔni fɛ ko ka fɛɛrɛ dɔ yɛrɛ kɔni sigi sen ka fɛɛrɛ min yɛrɛ kɔni na min yɛrɛ kɔni ye Mali jamana kɔnɔdenw olu ka fɛnw yɛrɛ kɔni don ba la fɛn minnu bɛ dilan jamana de kɔnɔna na an ka Mali sɔrɔko ministre filɛ ni ka fɛɛrɛ min yɛrɛ kɔni latigɛ ka ministère yɛrɛ kɔni ka commande yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen bila ka taa an ka jamana entreprise yɛrɛ kɔni yɔrɔ la an ka autorité bɛ ka o min yɛrɛ kɔni kɛ o laɲiniba ye fɛn caman ni o dɔw ye an ka entreprise fitininw ni entreprise kumabaw ka olu jukɔrɔma don jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni dépanner don kosɛbɛ kɔkanafɛnw na cogo min ka caman bɔ o la min fɛnɛ ye chômage yɛrɛ kɔni ka caman bɔ o la ka d'a kan ni an ka jamana entreprise yɛrɛ kɔni ye marché caman yɛrɛ kɔni sɔrɔ o bɛ kɛ sababu ye n'u bɛ maa caman yɛrɛ kɔni recruter ni ka olu bila baara yɛrɛ kɔni na autorité yɛrɛ kɔni filɛ ni ka décision min yɛrɛ kɔni ta o ye cikan gɛlɛn de ye ni k'o ɲɛsin an ka jamana entrepreneur yɛrɛ kɔni ma ni o ci yɛrɛ kɔni ti dɔwɛrɛ ko an ka jamana entreprise ni entrepreneur bɛɛ lajɛlen k'a dɔn k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni jamana état yɛrɛ kɔni ko ale de ye u ka client fɔlɔ yɛrɛ kɔni ni ne bɛ dasigi an ka bidon kibaru la an b'an kanbaga na lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an bɛ aw hakilina jigin k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoniya ni kan ni n'a carili ani k'aw hakilinaw di hakilina diyɔrɔ la wale kɔfɛ an b'a fɔ a ɲɛna ko aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma. Min yɛrɛ kɔni ye DMS TV ale ye chaîne WhatsApp dɔ yɛrɛ kɔni dayɛlɛ min bɛ WhatsApp de kɔnɔna na chaîne WhatsApp min yɛrɛ kɔni sanfɛ DMS TV maaw yɛrɛ kɔni bɛ kunnafoni telima ale ni kunnafoni jɛlen yɛrɛ kɔni di aw ma fo aw sigiyɔrɔ yɛrɛ kɔni na walasa i ka se ka don DMS TV yɛrɛ kɔni ka chaîne WhatsApp min yɛrɛ kɔni kɔnɔna na o ka nɔgɔn ni a bɛɛ ye i bɛ don YouTube kɔnɔna na n'i donna YouTube kɔnɔna na i bɛ barre de recherche ta n'i ye barre de recherche ta i bɛ DMS TV don DMS TV ni DMS TV don a bɛ n'i bila DMS TV bɔlɔlɔ teleso yɛrɛ kɔnɔna n'i donna an ka compte kɔnɔna na i bɛ description ta n'i ye description yɔrɔ ta i bɛ fɛn dɔ ye bulalama la u saba bɛ ɲɔgɔn nɔfɛ n'i ye o ye i b'i tɛgɛ da a kan n'i y'i tɛgɛ da a kan i bɛ navigateur par défaut ta n'i ye o ta a bɛ don n'i ye fo WhatsApp kɔnɔna na n'o kɛra i bɛ se ka don DMS TV kɔni ka chaîne WhatsApp in kan n'i donn'o kan o de y'i selen a la an kɔni bɛ nin de ɲɛfɔ aw ye walasa i ka se ka don DMS TV kɔni ka chaîne WhatsApp kɔnɔna na nin de don o la an b'a laɲini aw fɛ aw k'aw teliya aw ka don an ka chaîne WhatsApp kɔnɔna na cogo min aw bɛ se ka kunnafoniya jɛlen ale ni kunnafoniya teliman sɔrɔ f'aw sigiyɔrɔ la sanga ani wagati